Ciao a tutti e bentrovati, come abbiamo fatto ko amena video do ke surpasso ka ambalma do tunga ode line fe amena na kuma munga ode kado ye kamunun bala ni I balendo dépassement ma comme na fo anyabala futula chuga muna donc anta blaga suma ambe continue ni anka video yi scar sa visibilité ale te dore ale ba ira ka fo ki ka yeta fanga ka dogo kwa ya visibilité redulendo ka sabke sanji be kana boni sanji be kana yeta fanga ka dogo o kama ni mobility ni abalendo ka anye feta ni dépasser ni anananga ja flanana trato ashende ndi do so ni be kulu yelen rola ibalendo ka dépassement ke kulu yelen rola parce que ika yeta fanga ka dogo ya bon kulu tani namba fo italien dosto o saveur nate na soro sira sans unique et puis voir fla do voir nous séparer do ibise ka dépassement ke mais comme il y a sans fla do ya inya bala mobile do kana côté don donc wayra fo des sans do donc be bali ka dépassement ke kulu saveur la ya kulu jigi dola oro la ibise ka mo dépasser parce que va sur train ticket lendo ni terrain qui permettait à ni panneau ibise ka dépasser mais kulu yela oro la non donc nandrang photo sabanana mouvement ni voiture blue ni ale ba fa ka jaune ni dépassement spatio insufficiente ya donc okora ka fo espace bata bulu franja mimbe ni abisika dépassement ka kono na triangle kono o tabulu donc espace ka doko o kama aletnan sika ake sécurité kono parce que atna na sika ake na ma jaune ou bien mimbe kana ko olu fla donc le déranger donc o kama balendo ka bo dépassement ma o situation ni fasuku bela jelena ni espace t mimbi permettre ka sika dépassement ke sécurité kono ibe bali ka bo ama anga nanna sulle corsie accelerazione e decelerazione ni fene be corsie di acceleration kono be deceleration ite se ka mo dépasser au lieu jume au lieu voir minimbe comme corsie di acceleration ale bi permettre ka do autorité an strada extra urban principal no nga ni velocité quoi parce que lu be bol ko sebe munga donc abi permettre ka do luka ni vitesse e corsia di accélération maintenant corsia di décélération o fana ye voie munumbi I permettre ka bo olu sira togo nunu ka kuma ya focho comme autorité ni strada extra urban principal na nyoko na sira mun be bol ko sebe donc voie membi I permettre ka bo o ka abi fo voie de mo décélération donc ni voie planning ka I balendo ka dépassement fene ke nan daranga image durunana aflenia in curva a due corsie e a doppio senso ni fina ba kurboro la sira kurboro la ni sira kurboro ni sansi flare do ni voie ni sansi flare kelimbe seki donc kora ni do bi seka nyogon kumbe voie do ni fe donc la be bali ka bo dépassement parce que visibilité redulendo ni e dépassement damina mo comme be kana ka bo sira kurbo fe ya etna sika ye ya parce que sira kurbo oro de do donc kama fana ibe bali ka bo comme ya fo do so tay na chuka mino ni fana oro na ni be sira kurbo oro la ni sira e sansi unique e voie fla do voie munu séparer lendo ibi se ka dépassement ke mais we seulement ni sansi unique do mais ninkai na sansi unique ta ore kama ninkai na I balendo ka dépassement ke ya ore kama ya anati ni fo ni oro na donc ni an continue na kata anka image woranana nelle incroci non regolati come na fo fete euro min ube agenté donc euro min fana na be bali nyoko kumero kwa sira kumbero agenté mina ani fete euro mi be bali ka dépassement kenyo iti se ka dépasser like mais na asro ko febi permettre ala ibise ka ke ube na asro agent be be ka sira régler e ibise ka ke no I permettre ala suno no te I balle fene do ka bo dépasser li kelima nyogon kumbe yorola boni andra dugumo anga ja wolvlana a destra di un tram fermo senza salvagente I balle fene do ka dépassement ke ni tram jolen do akini bolo fe quoi parce que on va généralement dépassement be ke
numan bolo le fɛ mais cas kelen kelen na i bɛ se k'a kɛ kini bolo fɛ ni taramu jɔlen don ni salvagent tɛ i bɛ se k'a dépasser kini bolo fɛ mais ni salvagent tɛ yen toujours i balilen don k'a dépasser i kini bolo fɛ o kama de o y'a nati yan nin yɔrɔ in na an ɲɛ b'a la mobilitigi nin filɛ nin ye senamatigiw b'a ɲɛfɛ u bɛ ka bɔ taramu kɔnɔ ka na mais salvagent tɛ yen ya donc ale tɛ se ka taramu nin dépasser parce que salvagent tɛ yen ni salvagent kun bɛ yen a dépasseli bɛ se ka autoriser salvagent ye mun ye mɔgɔ mun t'o dɔn salvagent i ɲɛ bɛ taramu jɔlen na yɔrɔnin min na i m'a ye senamatigi ninnu kɔfɛ normalement ni salvagent nin kun bɛ kɛ a tun bɛ k'o yɔrɔ de la senamatigiw bɛ jigin k'u jɔ espace min kɔnɔ sécurité kɔnɔ ka sira tigɛ y'a ye k'u jɔ u bɛ se k'u jɔ ni mobili tɛmɛna u bɛ sɔrɔ ka sira tigɛ o espace in ye salvagent de a dabɔra salvagent salvare personne a bɛ n'a fɔ ko ka mɔgɔ kisi salvagent ka mɔgɔ kisi parce que salvare o kɔrɔ ye k'i kisi ye gente o ye mɔgɔw ye ya donc salvagent a dabɔra ka mɔgɔw kisi donc n'o espace nin bɛ yen i bɛ se ka taramu dépasser a kini bolo fɛ n'o tɛ i man kan ka dépasser a kini bolo fɛ donc an ka ja 8 ani a laban a un veicolo fermo per dare precedenza ni bolimafɛntigi dɔ fana jɔra pour ka droit de priorité di i bɛ bali k'a dépasser a kɛra a jɔra ka droit de priorité di senamatigiw de ma wa nɛgɛsotigiw ou bien bolimafɛn ou bien bagan ou bien personne toujours kɔni bɛ bali k'a dépasser donc ninnu de tun ye cas ye cas minnu bɛ yen ni i balilen don ka dépassement kɛ ninnu dɔrɔn tɛ cas ka ca mais ni ala sɔnna ma an b'a essayer k'a développer quoi parce que image nin bɛɛ t'an bolo image nin a ka kan ka san de a pdf bɛ yen i bɛ se k'a san internet kan u b'a ci ma bon ni ala sɔnna ma an b'a essayer ni an sera k'a sɔrɔ quoi an b'a ɲini aw fɛ a k'an ka video partager an b'a laɲini a ka se ka développer an ka baara in ka se ka développer an bolo depuis n'a daminɛ na an ka laɲini de y'o ye donc an b'a ɲini aw fɛ a ka video partager a ka like kosɛbɛ kosɛbɛ pour que an fana ka se ka fanga sɔrɔ ka courage sɔrɔ ka video in développer kosɛbɛ aw k'an bɛn video natɔ wassalam